kabini san 2012 waati la gɛlɛyaba de binna Mali kan Mali kɔrɔyan fanfɛ marayɔrɔw la ni fitinɛba ye a fitinɛ kɔlɔlɔ a bilala musolamɔgɔw ani denmisɛnninw de kan a kɛra sababu ye muso caman de y'a sigiyɔrɔ bila k'u kunda ka taa yɔrɔ wɛrɛw kan dɔw tilala ka segin sumaya nalen dɔw fɛnɛ ma se ka segin nka an bɛ don min na i ko bi halisa o ko kelen o de bɛ sen na n y'a tile damadɔ ye Menakakaw fɛ yen nɔ u ka marayɔrɔ kɔnɔna na dansagokɛwale kulu dɔw taara ka taa ka u ka yɔrɔw bɛɛ minɛ ka musow gɛn k'u bɔ u sigiyɔrɔw la u kun taara ka da fan wɛrɛw kan ka na ni gɛlɛyaw ye ka ta san 2012 waati ma ka na se sisan ma kɛlɛ in yɛrɛ kosɔn u y'a yira k'a fɔ k'u ka sotigiw caman n'o y'u cɛw ye u caman de cɛw salen don muso ninnu de kɛlen bɛ dutigiw ye denw b'u bolo baarakɛcogo t'u bolo u t'u sigiyɔrɔw la awa gɛlɛyaba bɛ u kan o de hukumu kɔnɔna la an wulila ka se u ka muso tɔnkulu ɲɛmɔgɔw ma ka ɲininkali tɛnkunnen k'u la sabila n y'a tile damadɔ ye mɔgɔ minnu taara ka taa bi u kan a kɛra sababu fana ye tuguni muso camanba de bɔra ka taa don Menaka kɔnɔna na dumuni t'u bolo a kɛcogo t'u kɔnɔ o kuma an sera Adeyi Mayiga de ma ale ye muso tɔnkuluba dɔ ɲɛmɔgɔ ye an ka hakilinaw lamɛn a n'a ka kumakanw. De Menaka région de là. Je suis la présidente des femmes de la plateforme des mouvements signataires de l'accord. Je suis la présidente de l'association IGDA des femmes du Mali. IGDA ko ye mouye akaniti en segna ayatuti. L'association créera pendant la crise de 2012 ka yira mɔgɔ la kaw mɔgɔw segna. Anye kunnafoniw sɔrɔ kabini kunna sen ko Menaka région kalayalenba de don. Kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye sigidala mɔgɔw kan. N'i dun ye jatew minɛ i b'a sɔrɔ musow ani denmisɛnninw olu de ka ca sigidala mɔgɔw la. Awa kuruba la gɛlɛya sugu jumɛn de bɛ aw kan ye nin wagati na kɛrɛnkɛrɛn n bɛ barika da Ala ye ka da Ala ni kira ka da i ye gɛlɛyaba de bɛ an kan bi diɲɛ ni lahara bɛɛ b'a dɔn ko mɔgɔw bɛ degunnen de don Menaka sɛgɛn bɛ mɔgɔw la ko si tɛ musow la parce que cɛ caman sara kɔngɔkɔrɔmɔgɔw bɛ yɛlɛmara ka na dugu kɔnɔ bɛ sori ka don so kɔnɔ o tɛ yen nɔ cɛw sara soutien foyi tɛ musow la musow bɛ yori de la dɔw bɛ yen nɔ n'u ye draka dɔn muso tilela dɔn n'u ye tilela dɔn muso sɔrɔ fara dɔn ne yɛrɛ bɛɛ bɔra Menaka jeudi tɛmɛnen Ala ni an bi kɔ sababu min ye dɛmɛ di 100 femmes dimini ka taa dɛmɛ don ma sokoro ani tulu ani fɛn ka taa d'u ma n bɛ barika da fana mouvement an bi kɔ mɔgɔw ye. I y'a fɔ ko u ye cɛw bɛɛ faga mun y'o waleya. Bon c'est ma mɔgɔw de ye nin bɛɛ la sa ma mais bi a taara ka bolo da o de kama on dit aux gens kɛlɛ man ɲi a tɛ yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma la ko kɛlɛ man ɲi i bɛ kɛlɛ daminɛ i t'a batɔ jɔ aujourd'hui maliyɛnw yɛrɛ de kɛra sababu ye ka mɔgɔ jugu de la don an kan bi u y'an lase kɛlɛ ma an bɛ yɔrɔ min bi ils ne maîtrisent le terrain olu yɛrɛ acteurs kuraw de nana on a une main invisible ils sont pas des maliens mais a filɛ bolo taara k'u da a kɛra kɔlɔlɔ Mali bɛɛ ye to mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye sinjiya ni balimaya fara Ala bi tigɛ Ala bi kari o de filɛ nin ye u nana an jaabi kana Azawad fɔ an kan Galo Azawad a filɛ bi o ni Azawad tɛ u y'u ka jamana kari u ye problème lase u ka jamana ma u ma yan sɔrɔ u ma nin sɔrɔ a kɛra u bolo baara ye. Anw kɔni y'a mɛn yan k'a fɔ ko marifatigi dɔw taara k'u ka taa aw ka yɔrɔw minɛ k'u ka yɔrɔw datugu o kuma nin ye tiɲɛ de ye wa. Kɔrɔmɔgɔw bɛɛ gɛnna mɔgɔ jugu ninnu ils effraient les gens de la bouche k'u lajigin dugu kɔnɔna la donc u ye bɛɛ gɛn ka bɔ espace la pour occuper l'espace u bɛ na baganw minɛ mɔgɔ la ka mɔgɔw faga u bɛ mugu ci u tɛ denmisɛnninw tɛ yen a fɔ a taara u bɛ mana fɛn fɛn sɔrɔ yen u b'a faga o mɔgɔw bɛɛ bɛ siran u bɛ girin ka duguba kɔnɔ donc ils ont l'espace fiscal donc a kɛra ten aujourd'hui ils sont bien installés parce que burusi mɔgɔw bɛɛ kɛ. An ye minnu jatew minɛ ne ni mɔgɔ ninnu nana taa sisan u bɛ bin musow kan u bɛ baga musow ma u tɛ se ka bɔ kɛnɛma u tɛ se ka taa u ka dumuni ɲini tuguni u tɛ se ka foyi kɛ tuguni an bɛ wagati min na sisan Menaka musow bɛ situation jumɛn de kɔnɔ an y'a mɛn fɛnɛ nouvelle kɔnɔ u ko mɔgɔw ma ko u k'u labɛn ni zakati sarali ye. Bien sûr u bɛ zakati minɛ burusi ninnu bɛɛ la mɔgɔ ninnu bɛɛ la Menaka dugu kɔnɔna la o ma daminɛ fɔlɔ mais i bɛ siran fɛn min ye i kana sɔn a ka gari la an jigi dalen don an ka autorité ninnu kan il faut k'u ka baara daminɛ joona joona burusi kɔnɔna ninnu bɛɛ minɛnen de don a tɔ ye min ye Menaka ye an jigi dalen don an ka autorité kan u k'a lajɛ joona joona pour que a ko kana se Menaka an b'a dɔn ko inchallah mɔgɔw bɛ ka kuma k'a fɔ cogo min ni Ala ni kira sɔnna ne ma d'a la ni ils auront l'occasion de faire Menaka ville parce que bɛɛ y'a ye an ye marifaw san an ye fɛn bɛɛ san et on est sud et secteur aujourd'hui ils ont peur d'agresser Menaka parce que b'a dɔn quand ils vont agresser Menaka ville notre état va riposter n'i y'a ye hali bi nin bɛ yen parce que l'armée ne veut pas faire d'amalgame il y a des gens qui sont là ils ont les yeux ouverts armée ya bandiw faga mɔgɔ wɛrɛ bɛ wuli k'a fɔ ko massacre des innocents n'i y'a ye armée ye mɔgɔ fɛn fɛn minɛ n'i y'a ye armée ye mɔgɔ fɛn fɛn faga a si tɛ innocent ye dugudenw de bɛ na ni malfaiteurs ninnu ye bon o duguden n'i y'a minɛ k'a fɔ ko y'a dɔn kosɛbɛ u b'a fɔ ko elle innocent il n'est pas innocent parce que c'est celui qui nous fait venir les ennemis chez nous donc il faut le neutraliser donc ne kɔni bɛ fɛn min fɔ an ka autorité u ka wuli k'u jɔ an dara mu kan binna mɛnna ka maintenant c'est de côté de gouvernement vraiment u kana foyi de kɔnɔ tuguni sinon degun bɛ musow kan de kɔngɔ bɛ yen nɔ minɔgɔ bɛ yen nɔ an ka autorité ka wuli il faut passer à l'action maintenant parce que s'ils gardent leur camp comme ça fo ni mɔgɔw bɛɛ fagara ka ban pour venir intervenir nafa t'o la.